A ɲɔgɔn tan don se k'a laban min b'ale bolo so a k'o cogo ye. Kosɛbɛ mɛ dɔ de tɛ se ka k'a ta a ta cogo ye fiyewu. Bɛɛ ni sɔn bɛɛ don Ala bolo. Misali dusukun in de ye fɛn bɛɛ ye. O de kosɔn a ko kalili yɔrɔ la a ko la yuwaxidukum Allahu billaghwi fi aymanikum walakin yuwaxidukum bima aqadtum al-ayman. Aqd bɛ kɛ yɔrɔ jumɛn? Bɛ kɛ bil qalbi. Sariyatigiw fɛ dalakalili in tɛ foyi ye, maa tɛ minɛ n'o ye. N'a kɛra sɛbɛ ye sa, o tuma minɛni bɛ kɛ n'o de ye. Alima bɛnna sababa ma. Adama Allahu Taala ye danɔrɔli kɛ ala qulubihim kafiru dusukun da la. A ye danɔrɔli kɛ u tulow da la. A ye datugunan bere u ɲɛw da la. O lazabu ye azimu min ye lazaba ye, nin ye jamakulu filanan ye, o ye kafiru ye. Kuma caman t'olu fɛ. N t'a la fɛ, an t'a fɛ dɔrɔn. A banna, n t'a la fɛ, n t'a fɛ. Bon i k'o don silamɛya la, o ka dɔgɔ ka tɛmɛ min bɛ silamɛw nɔfɛ, a bɛ ka baara dɔ kɛ. Kafiri kekun, o tɛ tuubi fiyewu. Kafiri kekun, o tɛ tuubi. O tɛ tuubi dɛ. Kafiri kekun ye jumɛn? A misali ye fofo ye. A kɛ yɛrɛ ko a ye silamɛw ka fɛn ma, a b'u nɔfɛ. N'o tɛ a ma se k'a kerecɛnya bila fiyewu. O ko bɛ ko kafiri kekun. Fɛn fɛn n'i donna n'a kegunya ye, i m'a ye a bɛ maa min k'a ka ni diɲɛ bɛɛ ye, o de ta tiɲɛnen don diɲɛ bɛɛ kɔfɛ. Kana tigilama k'i teri ye fiyewu. Allahu akbar. An bɛna don jama fila jamakulu filanan na. O de kuma cayara n'a bɛɛ ye sa. Mɔgɔ minnu ta fɔra an ma bɛrɛ k'o kan. Kafiriw ta fɔra, mɔgɔ min yɛrɛ ta ka ca n'o ye dɔɔnin. An bɛna don jamakulu filanan min na, kuma in bɛ b'o de kan. An bɛ sumuni kelen k'a kan ka sumuni fila k'a kan ka taa. Ala ko cogo di? Maa bɛ maaw la yaqulu o tigilamaa b'a fɔ amanna anw limaniyara billahi ni Alahu taala ye, an limaniya ni don ye, laakhiri min ye don laban ye n'o alikiyama don ye. Wallahi olu ma kɛ bi mu'minina n'olu ye mumini ye dɛ. Ala ko minnu dɛ. I n'a tigilamaa bɛ ɲɔgɔn fɛ misiri kɔnɔ, a bɛ misiri seli ɲɔgɔn fɛ, a bɛ sunkalo sun ɲɔgɔn fɛ, n'o tɛ mumini tɛ. O de ye nafigiya ye. Yukhadi'una Allah, olu b'a fɔ k'u bɛ Ala janfa, walladhina, u b'a fɔ k'u bɛ maaw janfa, amanu maa minnu limaniyara. Wallahi u tɛ ka maa si janfa illa anfusahum f'a mana k'u yɛrɛ kun ye. Wa ma yash'urun, n'o tɛ u t'a dɔn k'u ka janfa in bɛɛ labɔ u yɛrɛ ma. Bɛ jan na, jan tɛ da Ala la. O de kosɔn an b'a f'i ye, n'i ye silamɛ de ye, i b'a fɛ i ka sa silamɛw bolo, tilen i ka silamɛya kan. Ni tilenna, Ala b'i faga ka silamɛw kɛ don i kunna. Tilen, kana siran maa ɲɛ ka Ala ko to yen, kana nafigiya kɛ. Ni i ko k'i ye silamɛ ye ka sɔrɔ i tɛ silamɛ ye, nafigiya b'i la, Ala bɛ t'i faga kafiriw de bolo, minnu tɛ silamɛ ye fiyewu. Olu b'u su don, olu b'i su don u ka su don cogo la. O jeli jeli don. An ɲɛna ko, an tilela ko, nka o jeli jeli don. O waritigi jeli don n'olu ko, u tun bɛ caman fɔ Ala kira ma, ka caman fɔ Ala ka jɔnbaw ma. Olu taara sa bamananw bolo furakɛli yɔrɔ la, maa si t'u la, u y'u su don yen. Su donnen kɔ n'a mɛnna, ayiwa communiqué bɛ sɔrɔ ka kɛ. Jeli ka maa tun bɛ karisa la, a taara anw fɛ yen k'a bɛ furakɛ, a tigi sara yen. O b'a sɔrɔ i su donna ka ban. N'u taara i bɔ olu ka su don cogo la k'u bɛ n'i ko k'u ta ye, silamɛw ta ye. I tɛ k'a ye, i ye min ye Ala y'i sa o de la. Mumini dafalen tɛ sa kafiri bolo abada. Mumini dafalen, ayi Ala t'i fa kafiri. N'i ye silamɛ jɛlen, n'i b'i ka buguda la, i ye silamɛ jɛlen de ye, i b'i ka buguda la, Ala ye mun kɛ? Ni satuma sera, a bɛ Ala jɔn dɔ wuli ka e ka sira don o kɔrɔ. A tigi tɛmɛtɔ bɛna jigin i fɛ i ka si ye, i bɛ sa a ɲɛna, o b'i jija i la k'i sugo kɛ. Wala a bɛ wuli ka na bɔ i ye. Samori jeni y'a ko. Sosiri Mbamba de ye Samori ko. Dɔw ye Sosiri Mbamba minɛ. tɛ ka bɔ nin wa u taara n'a fana ye ka taa don kaso la a bɛ taa a b'a fɔ mɔgɔw ye k'ale bɛ kaso la kun min na kotigi bolo k'ale b'o dɔn. Ale bɛ kaso la kun min na ala bolo k'ale b'o dɔn. Samari Sasuma surunyalen a ko ale ma k'ale ka kaso ban kuma sera. Samori fatura ale de bolo u y'a bila a ye Samori ko a y'a ko tuma min ka tila a ko alhamdulilayi rabbil alamin ko ala ye n nati kaso la kun min na a ko o ɲana a ko wa ne bɛ bila bi. Tubabu t'o dɔn maa wɛrɛ t'o dɔn o bɛ ala jɔnw de ni ala cɛ ninnu de tɔgɔ ye ko waliya ala teriya ye nin de ye. A banna dɔrɔn u y'a bila aw k'aw k'ale b'a minɛ kun dɔn bɔn maa tɛ se ala ma fɔ juguman ni ɲuman bɛ kɛ kelen ye yɔrɔ i tɛ dafa fiyewu maa min bɛ juguman k'i la ani min bɛ ɲuman k'i ye f'a bɛɛ kɛ kelen ye yɔrɔ ayiwa i tɛ dafa nɔ ma sɛnɛ o de kosɔn ala ye kiraw ka mankutu fɔ a b'an ɲɛ nin de la a ko sibghatallah wa man ahsanu min allahi sibghatan nin de ye ala ka kulɔri donnen ye ne ka basa in filɛ kɔnɔ a yɔrɔ a ɲanen don ne ma basa donna de y'a don nin ye diɲɛ ta ye an tɛ nin ma an bɛ min ma adamaden jogo ɲuman o de ye sibghatullahi ye. K'a fɔ munafiki i y'a dɔn munafikiya daminɛna Madinɛ a daminɛna ala kira de la Seydina fɛn Isaw ani Musa ka wagati munafikiw kun b'olu fana la o y'olu ta ye an tɛ kuma o kan an ka diinɛ kɔni kɔnɔ a daminɛna Madinɛ de. Bon tuma min ni développement kɛra u nana bɔ munafikiya la ka tɔgɔ wɛrɛ d'a la o ye jumɛn ye ko zindiku. Awɔ zindik maa min bɛ kafiriya dogo ka silamɛya da kɛnɛ kan. A bɛ silamɛw cɔrɔ a bɛ ka silamɛya baara kɛ mun nɔfɛ. O de kosɔn a ko wa mimman hawlakum min al-arabi munafiquna a ye mun fɔ ko kɔrɔ huwa min ahli al-madinati. Ma Hindu m'o de fɔ Abdullahi bin Ubay bin Salul ma. Mun ala kira nana Madina Abdullahi bin Ubay bin Salul a wulila ka taa Makankaw sɛgɛrɛ a taar'u sɛgɛrɛ ko ala kira b'an fɛ yen a ko k'a ninnu taara n'a ka diɲɛ bɛ mun kɛ a ko ne bɛna yira la n b'a fɛ ka sɔrɔ n t'a fɛ Hindu k'a ma k'o ye nafigiya ye dɛ. Tilka nifaq n b'i fɛ nin t'i ka so i t'a tigi fɛ ayi k'o de ye nafigiya ye. Kosɛbɛ kafiri don o don o y'a sɔrɔ silamɛya fɔlɔ. A k'o ye nafigiya ye. Allahu akbar an ka taa. Bana bɛ munafigiw dusukun na. Allahu taala tilara ka t'u jidi maradan bana wɛrɛ la o ye bana jumɛn ye kuranɛ nana jigin. Kuranɛ nana jigin kafiriya maa minnu bɛ kafiriya dogo ka silamɛya bange kuranɛ nana o walawala dɔ farala munafigiw ka bana kan. Ala ma sɔn k'a fɔ bɛɛ ye u k'a dɔn ko karisa ye nafigi ye n'o tɛ ala kira tun b'a bɛɛ dɔn. A ko am hasiba alladhina fi qulubihim maradun an lan yukhrija Allahu adghana ولو نشاء لأريناكهم فلعرفتهم بسيماهم ولتعرفنهم في لحن القول. A ko maa minnu bɛ yen ni nafigiya b'u dusukun na a b'u ɲɛna ko ala b'o dugulen don ko ala t'o bɔ wa n'a kun y'an ja an b'u yir'i la an kun b'i la dɔnniya nafigiw la i b'u dɔn n'u taamasiyɛn ye. A n'o yɛrɛ bɔ a bolo ka k'i kali a ko wala ta'rifannahum wallahi i bɛn'u dɔn fi lahanil qawli kuma yɛlɛmacogo la. Seydina Sarafilu o de bilara ala kira kɛrɛfɛ silamɛ. Silamɛya nalen tuma a n'a ye san 3 de kɛ ɲɔgɔn fɛ a b'a kalan adamaden mana fɔ n ko n ko in kɔrɔ ye mun ye n ko a kɔrɔ ye di n'a fɔra ko n ko yɔrɔ n ko kɔni kɔrɔ dɔnnen don an bolo n ko n bɛna kuma a k'o tɛ dɛ a b'a fɔ cogo min na i b'o lajɛ n'a y'a a ɲɛ kɛra jɛgɛ k'a fɔ nafigi don a y'a kun suli k'a fɔ janfanti don a y'i kunkolo kɔrɔta k'a fɔ a sɛgɛsɛgɛ kosɛbɛ a bɛ k'a fɔ a ye i mana n ko fɔ k'i to sixième min kan dɔrɔn o b'a dɔn alakira sallallahu alaihi wa sallam a ye nafigiw a y'u dɔn komi an y'a fɔ aw ye ala ye dɔɔni 3 de di kira ma dɔɔni 3 dɔɔni 3 dɔɔni kelen o ye min bɛ lase bɛɛ ma n'o ye sariya ye dɔɔni kelen a k'a yɛrɛ sagonamɔgɔw ta k'o di olu ma maa min mana ja a ka tile o t'a ka jɛngɛnɛya ye fiyewu ale ala de y'o daga ye dɔɔni tɔ kelen o b'a ni ale ala cɛ ale ala dɔɔni min bɛ ala kɛra yɔrɔ a kana fɛn fɔ maa ye o la a kana fɛn fɔ maa ye n dɔɔni 3 de dira ala kira ma n kelen ala kira fana ye Hudayfata bin al-Yamani yɔrɔ maa ni maa jɛɲɔgɔn ka ca nka sa min b'i gundo don o tɛ bɛɛ ye dɛ n b'a to i t'a fɔ bɛɛ ye i bɛ bɛɛ de sɔn dɔn maa min n'a sigira dɔrɔn he cɛ n bɔra n terikɛ yɛrɛ ye nin fɔ sisan a t'a dɔn k'a ye kojugu kɛ ka sɔrɔ a ye balawu de wuli n'i bɛ mɔgɔ kɛrɛfɛ i ka s'i da la i ka s'i da la hali ala yɛrɛ bɛ gundo dɔ yira mɔgɔ la t'a fɛ k'a a ka bɔ kɛnɛ kan izharu sirri rabubiyyati kufuru ala ka gundo dɔw bɛ yen n'o dir'i ma k'o gundo da kɛnɛ kan o ye kafiriya de ye n'a kɛra dɔrɔn min dir'i ma i t'o ɲɔgɔn sɔrɔ ninnu a ye Hudayfata wele a ye munafigiw dɔɔnin d'o ma n'a ye munafiki ye dɔrɔn a b'a dɔn bon kira fatulen ni alimamuya dakun sera Seydina Umaru ma ni u nana fɔ a ye ko maa min fatura Madinɛ kɔnɔ a bɛ taa su don yɔrɔ la fɔlɔ a b'i sigi yɔrɔ don su bɛɛ bɛ taa don seli bɛ taa k'a ka misiri la ka taa n'a ye Bakiya la n'a y'i sigi n'a fɔra ko a ko jama dafara ko Umaru ko wele a b'a fɔ Hudayfata nana wa n'u ko ɔhɔ k'a nana a bɛ wuli a bɛ seli n'a Hudayfata nana n'u ko k'a ma na b'a ko yala saya fɔra a ye wa n'u ko k'an taara fɔ a ye n'u sa a ma na a b'a fɔ k'a ye selibaga ɲini a ka su la kosɛbɛ a dalen b'o la a bɛ munafigiw gundo dira a ma munafigiya de ka jugu fɛn bɛɛ ye Allahu akbar amada lazaba munafigiw ye ale mun bɛ maa dimi bima ni fɛn sababu ye kanu u kɛra yukazibuna u bɛ na u ma nkalontigɛli min kɛ tuma min qila n'u ko lahum munafigiw ma aw kana tiɲɛni kɛ fil ardi dugukolo kan ni kafiriya ni silamɛw balili ye ka don diinɛ kɔnɔ munafiki ninnu b'a fɔ innama nanu innama anw tigitigi muslihuna anw de ye ɲanikɛlaw ye ala ala ko cogo di ko naamu tiɲɛ don i k'a dɔn olu tigitigi wal mufsiduna olu de ye tiɲɛnikɛlaw ye n'a ye amma ashtaga kisa yɔrɔ la a ko inna alladhina yuhibbuna أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة. ما منهم باب تشين بن الإسلام المؤمنون يونجي لا ذابوا يجين الله ولهم عذاب عظيم لا ذابوا الله من قبل. الله أكبر. مثلوا لا يشعرون أولو تادون قولي أولي تشين قالوا منمي نوكو لهم منافقين نوما أو كلمن يلمن يجلنا كما إن فتشومي آمن الناس نكسابته لمن يرجومي قالوا منافقين نوم بافو يلا أون كلمن يوا إن فتشومي آمن السفهاء إن المونول لمن يرى نجوا نقولك لمن يك كومي كونفينا لمن يرى N'o kɛra jara kunfin ne ye. Ayiwa a bɛ munafiki bɛɛ na k'u ka kɛ kuma tɛmɛ Ala ni kira kan. A ye munafiki bɛɛ na k'u ka kɛ ni diɲɛ bɛɛ ye. Allahu akbar. Naamu tiɲɛ don. I k'a dɔn olu munafiki ninnu olu jaati asufaha olu de nalomaw ye. Nka sa la ya'lamuna u t'o dɔn. Wa idha tumana min laqu alladhina n'u ni maaw kunbɛnna amanu maa minnu limaniyara u b'a fɔ olu ma amanna anw yɛrɛ limaniyara. Wa idha tumana min khalaw n'u seginna shayatini min ka t'u ka kuntigibaw ma u ka sɛtanɛbaw ma. Sɛtanɛ tɛ mɔgɔ adamaden sɛtanɛ ye min ye maa min bɛ maaw lamuruti o de ye sɛtanɛ ye. Kafiri kuntigiw olu de ye sɛtanɛbaw ye. Qalu u b'a fɔ olu fana ma inna i k'a dɔn anw maakum anw faralen b'aw kan a ka diinɛ la. Innama anw mustazi'un anw ye yɛlɛbɔnnabaga ye silamɛw la ni limaniya dali ye kɛnɛ kan. Ala ko cogo di? Allahu ta'ala sazi ale de bɛ yɛlɛbɔnna kɛ ni munafiki ninnu ye. Ala b'u u tindi u ka dantɛmɛw kɔnɔ yamahun u bɛ kunnasiri la u tɛ taa fan kelen dɔn. N bɛ ka munafiki jɔn min f'i ye ninnu de ye maaw ye. Ishtaraw dalalata maa min ye filibantɔya ma falen bilhuda ni kanansira ye. Tijaratun tayi fila mana ɲɔgɔn sɔrɔ i b'u don ɲɔgɔn kɔnɔ i bɛ dɔ don dɔ kɔnɔ o ko bɛ ko al-idgham. Fama rabihat tijaratun olu ka jago ma tɔnɔ sɔrɔ u ye dɛ. Wa kanu munafiki ninnu ma kɛ mutadina maa kana n'u ye Ala ma n'a bɛ se ka na munafikiya ma. O misali ni min ka kan u ka munafikiya la a bɛ ko maa misali maa min ye tasuma minɛ dibi rɔ mana min ni tasuma in a b'a ni tasuma in nana jɛyali kɛ fɛn na fɛn min b'ale kɛrɛfɛ kabini binɲagasa ninnu na n'a y'a kɛrɛfɛla a ye hakili sigira Ala nana ta binurihi n'u ka nɔɔrɔ ye. Munafiki dɔw tun bɛ sigi kɛrɛfɛ n'a ye wajibi ko bɛɛ kisi. Nka sa o mana bɔ dɔrɔn limaniya t'olu kɔ u lankolon bɔra. Wa halisa a bɛ ten wali yɔrɔ lɔ bɛ taa i bɛ min ye kuloba ni kasiba walayi mumuniya t'a la. Kuloba ni kasiba nka cɛ tɛ mago fɛ. La ilaha illallah. Allahu akbar. Ala y'u to fi zulumatin dibifin caman cɛrɔ la yubsiruna fɛn min b'u kɛrɛfɛ t'o ye. Munafikiw ye maa tulo girinw ye ka bɔ tiɲɛ mɛnni ma o dagaranin bɛ ka bɔ hɛrɛ fɔli ma o ɲɛfiyɛni bɛ ka bɔ kanansira yeli ma. Munafikiw la yarji'una o tɛ segin ka bɔ u ka filibandɔya ma. Aw walima misali min ka kan ka sayibin a bɛ komi sanjiba dungew sanji min bɛ ka jigin ka bɔ san nɔ dibi ba bɛ taa sanfin na sanpɛrɛnkan bɛ sanfin na sanjigiru bɛ sanfin na sanji dunge ninnu b'u bolokɔni denkɛ o tulo dingɛw kɔnɔ mina saba ye sanpɛrɛnkan ɲɛsiranya kosɔn saya ɲɛsiranya kosɔn. Allahu ta'ala muhitun de lamɛkɛli masa ye bil kafirina ni kafiru ye ni kuranɛ bɛ ka kalan sisan ni sera baabali yɔrɔ ma kafirikɛ dusu bɛ minɛ ka siran. O ye a sanpɛrɛnkan lama ye sanpɛrɛnkan lama ye sanjigiru nɔrɔ bɛ bɔ a ye a kan ka taa sira min fɛ nɔrɔ bɛ bɔ a ye n'o tɛ ni sanjigiru tɔra dɔrɔn nɔrɔ bɛ tunu a tigilamaa la. O de fisa a bɛna o tɔgɔ wala ye a ko cogo di? Sanjigiru in bɛ surunya yakhsabu o bɛ purutili kɛ o ɲɛla bɛ a b'u ɲɛ minɛ sanjigiru bɛ dɔw ɲɛ fiyɛ kosɛbɛ adamaden dɔw n ɲɛ tora ka bɛn sanjigiru ma dɔrɔn a banna ɲɛ mɔgɔnin bɛ ci kɔrɔ. Allahu akbar. Tuma o tuma a ba ni sanjigiru ye yeelen bɔ u ye masaw u bɛ taama fi yeelen in na tumana min azlama n'a ye dibi don o ma kaamu u b'u jɔ u jɔyɔrɔnin kelen na. Kuranɛ de jiginna sabaw wulila ni kuranɛ ye ka Shami bɛɛ minɛ ka Misira minɛ ka Romɛn bɛɛ minɛ ka Iraki bɛɛ minɛ ka na Afirikiya ka y'a mɛn ka na misiriba jɔ u na misiriba jɔ o tun b'a fɔ nada misiri in bɛ yen. O sira kelen fɛ u tɛmɛna ka Maroc minɛ, ka na Alger minɛ, ka na Espagne minɛ. Fanga b'u bolo k'i kun da Faransi kan, ka na don Faransi kɔnɔ. O yɔrɔ la sa, a y'a sɔrɔ diinɛ baara o lafora ni dun baara de kɛra baara fɛn ye. Ko tiɲɛna yan nɔ de. Parce que maa si bɛnkɛ tɛ Ala ye, maa si mɔkɛ tɛ Ala ye, maa si bɛnna tɛ Ala fɛ yen. Fɛn min bɛ Ala n'a ka danfɛnw cɛ, fɛn min bɛ ne ni aw cɛ n ka danfɛnw, o de ye n y'aw da, n ka jɔn de y'aw ye, n y'aw bila baara la, a y'a kɛ. N'a ye baara in kɛ, n b'a sara ɲuman d'aw ma. Masa n'a ye n kuta, min bɛ min kɛ n jugu la, n b'o ɲɔgɔn k'aw la. Nin dɔrɔn de b'a la ni adamadenw cɛ. Silamɛya ko tiɲɛna silamɛw bolo Espagne de minɛnen kɔfɛ. N'o tɛ o bɛ kɛ tuma min, a y'a sɔrɔ l'Andalusi jɔra. Tufatulu ka min filɛ nin ye, nin bɛɛ dilanna Espagne de. Tubabuw ka kiiri bɛɛ tun bɛ tigɛ ni hukami kiiri de ye. Arsalaw ni Sheikh Alu kiiriw ka kiiri bɛɛ tun bɛ tigɛ n'o ye. Fɔ kɔsa in na révolution ninnu nalen, o y'i sigi sa k'o dɔw b'a la ka ni dungɔ don a la. Allahu akbar. N'a kun ye Ala ja, Ala kun bɛ taa n'u ka tulo lamɛnni ye. N'a kun ye Ala ja, ale bɛ taa n'u ka ɲɛnɛ yeliw ye. Inna Allaha ka dɔn Allahu taala qadirun, Ala ye se masa ye, ala kulli shay'in, diɲɛ fɛn kelen kelen bɛɛ lajɛlen kan. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir, walima wallahu ala kulli shay'in qadir. Bana mana gɛlɛya adamaden na, i bɛ nin sɛbɛn siɲɛ 50, wallahu ala kulli shay'in qadir. Ka ngunjɛ bɔ ka k'a a yiri ye, k'a tobi n'a ye, a b'a min, a b'i ko n'a ye. N'o kɛra dɔrɔn, a tigilamɔgɔ bɛ kɛnɛya. N'a sɔrɔ parce que bana dɔw bɛ na sani a fura ka dɔn, a b'i sɛgɛn kosɛbɛ, ani saya tɛ ɲɔgɔn sira la. Allahu akbar. Ya aw mɔgɔw, ɔ nin de ye ayiwa fɔlɔ nana. Ma lezina fɔ dɛ, nin ye bɛɛ de ye. Ya ayiwa nasu, nin de ye ya ayiwa fɔlɔ ye. Ni ya ayiwa lezina fɔlɔ b'a ɲɛ, o ye dasere de ye, kangarida kan y'o ye. Yan nɔ nin ye weleli ye sa. Ya ayiwa nasu, ya aw adamadenw, ubudu rabbakum, aw k'aw ma bato masa min khalaqakum, masa min y'aw da ka sɔrɔ aw kun tɛ yen, masa min ye maaw da min qablikum, maa minnu kɔn'aw ɲɛ. N'a ye Ala bato a dɔrɔ aw tattaqun, n'a na se ka siran Alahu taala ɲɛ ni Ala bato ye. N'a ye masa min ma ja'ala al-arda, masa min ye dugukolo kɛ aw ye firashan, dilan fɛnsɛnnin ye, masa min ye sankolo kɛ bina'an, bili aw san nɔ, masa min ye ji jigin mina samaa'i, ka bɔ san na, a ye bɔli kɛ bihi, ni ji in ye, mina samarati, yiriden nɔɔniya bɛɛ lajɛlen na, rizqan, o ye garisɛgɛ ye aw ye, aw ka a b'a dɔn a b'a ka baganw ladumuni la. Aw kana sinaw kɛ lillahi Alahu taala n'o ye jow ye, k'a sɔrɔ aw taalamuna, aw b'a dɔn k'a fɔ Ala de ye dalibaga ye. N'aw kɛra n'a sɔrɔ aw adamadenw bɛ siga la kabini fɛn na, anw masa ye kuranɛ min jigin an ka jɔnkɛ Muhamadu kan, n'aw sigalen b'a la, aw bɛɛ ka na bi suratin, ni suran kelen ye, n'o ye kuranɛ ɲɔgɔn ye. A y'a ka a ka seerew, n'o y'a ka jow ye, a y'olu wele k'u k'aw dɛmɛ, n'a ma kɛ ni Alahu taala ye. N'aw kɛra sadiqina, tiɲɛfɔlaw ye ko Muhamadu ye kuranɛ tigɛ a yɛrɛ kun kɛ, n'aw ma se k'o kɛ, walan tafalu, wallahi aw tɛ se k'o kɛ. A ka aw k'a yɛrɛ tanga tasuma ma, tasuma min waquduha, tasuma min takurun na annasu, o de ye adamaden ye ani farakurun ye, o ye jahanama lasago ka bila kafiriw de ɲɛ. Ala man kisira k'an ta ka bɔ a ma. Ya Muhamadu, ka maaw nisɔndiya, amanu, maa minnu limaniyara, n'u ye baara kɛ salihati, baara ɲumanw na, ka fɔ alijinɛ forow bɛ lahum, olu ye kɔkolow bɛ boli min tahtiha, alijinɛ foro minnu jukɔrɔ, tuma o tuma ruziqu, n'u y'u ladumuni alijinɛ in kɔnɔ. nkami yiriden na n'u bɛ kɛ dumuni y'u ye o b'a fɔ azalɛzi nin filɛ fɛn de ye o y'anw la dumuni min na min kabulu ka kɔn yiridenw o mana min d'i ma sisan n'i y'a dun n'i fara u bɛna ni min ye u bɔlen bɛ ɲɔgɔn fɛ n'i y'a bila a bawo ko ne de ye min o tɛ nin ye wa ala ko k'o tɛ n'i donna alijinɛ kɔnɔ yiriden nɔɔniya bɛɛ dɔ bɛ yen wa utu u nana bihi ni alijinɛ dumuni ye mutashabihan ala kaw n'a bɛɛ lajɛlen bɔlen bɛ ɲɔgɔn fɛ furumusow bɛ alijinɛ denw ye alijinɛ kɔnɔ mutahharatun muso minnu saniyalen bɛ ka bɔ dajiw ni hayida ma daji tɛ b'o da o tɛ hayida ye o kamankɔrɔla tɛ toli kasa t'o la o tɛ wɔsi n'i ye wɔsi min ye o ye latikɔrɔ ye i mana dumuni min dun dumuni de bɛ kɛ wɔsi ye ka bɔ a latikɔrɔ la ma nuguden tɛ yen min bɛ banakɔtaga la mara ayi masana tɛ yen n'o bɛ ɲɛgɛnɛ mara ni ɲɛgɛnɛ kɛ tuma sera k'i bɛ taa ɲɛgɛnɛ kɛ o tɛ yen yɔrɔ sanuman don ɲɛgɛnɛ kɛyɔrɔ t'a kɔnɔ banakɔtaa kɛyɔrɔ t'a kɔnɔ ɲaman bɔnyɔrɔ t'a kɔnɔ ɲaman t'a kɔnɔ. Allahu akbar wa hum alijinɛdenw o dumuni don fiha alijinɛ kɔnɔ ba an ye kuma daminɛ cogo min a ye fasa a ye fɛn ta ka na a ye an ye minnu fɔ fɔlɔ an tilal'o an ye kafiriw fɔ an tilal'o an ye munafigiw fɔ bon kuma kuntagala janyana munafigiw de kan a ye munafigiw ban tuma min a ye bɛɛ wele sa ko an ka ala bato maa minnu mana kɛ mumuni ye a y'olu ka mankutu fɔ ala ko cogo di i k'a dɔn Alahu taala la yastahi ala tɛ saamɛya an yadiriba a ka gosili kɛ masalan ntalen na ma ntalen mana k'a fasɔn fasɔn ye ne kɛra taama yahudiyaw ko ko i ma dɔn ala ka an ka saniya ni masa ni fɛn piriparaw ntalen da la dɛ di mɔgɔ dɛ a ko ya ayyuhan nasu duriba masalun fastami'u lahu inna alladhina tad'una min dunillah lan yakhluqu dhubaban u ko ala yɛrɛ kɛ di mɔgɔ han di mɔgɔ i ye nin fɔ ka sɔrɔ an bɛna min fɔ an ma s'o ma fɔlɔ n'o ye bawo dɛ ye di mɔgɔ sisan masakɛ min n'a jajɛlen don dimɔgɔ b'a to a mɔgɔw cɛra a bɛ tɛgɛ da a yɛrɛ tulo kɔrɔ a sigilen bɛ to a bɛ ɲɛ sigi a nɔ a b'a ka yɛrɛ to aw minnu sigi a bɛɛ b'i kun biri ni yɛlɛnni a tɛ k'i kunkolo kɔrɔta a dɔn k'i yɛlɛla a tɛgɛ dalen a tulo kɔrɔ ala b'o de kɛ k'a yira aw la ko foyi tɛ ni ala jɔnw don olu de b'a dɔn maa min ma se ka dimɔgɔ gɛn ka bɔ a yɛrɛ la o tɛ se ka kɛ fɛn ye u bɛ ka jo min bato n'u ye jo dilan ka jo ka fɛnw mɔ a la o bɛ fɛn kasa fɛn minnu mɔ a la ni dimɔgɔ nana dɔw ta jo tɛ se k'o tila dimɔgɔnin bolo. Ala ko cogo di bawudatan hali n'o kɛra sosomusonin kelen ye ani fɛn min fawqaha min bɛ sosomuso sanfɛ ale ka ntalen da ni soso ye ale b'o kɛ o samaya tɛ ale ala la donc sisan sa minnu bɛ yen n'u ye mutawassiminaw ye mutawassimina maa minnu bɛ ko taamasiyɛn minɛ k'a kɛ tan i mana ye nin kɛra nin don tan n'i ye nin kɛ nin kɛlen don olu y'i sigi k'a lajɛ hali sisan u b'a bɔ tele la ka yira mɔgɔw la soso bɛ maa min faga soso bɛ kɛ maa min sababu ye o b'a yir'i la a n'a kama ɲi. Dafa ka tɛmɛ sama ta kan sama ta ye dɔrɔn a bɛ bin ta n'a ye k'a don a da a bɛ taa n'a ye k'a fɛrɛ a da kɔnɔ nin ta a b'a so i la ka jeli sama a fɛ dɔgɔtɔrɔ ye pikiri t'ale de fɛ soso pikiri biɲɛ dilan min bɛ se ka jigin a tigi u y'a kɛ soso dabolo de fɛ. Ale ni ani sama bɔlen bɛ ɲɔgɔn fɛ kunkolo sɛbɛn b'a kun na a bɛ sɔmi a bɛ kow to n'o ye kunkolo sɛbɛn b'a sɔrɔ ni adamaden bɛ dɔɔnin kɛ o kunkolo sɛbɛn donna bɛ yɔrɔ jumɛn kunkolo sɛbɛn de b'a kun na o kunkolo sɛbɛn maralen bɛ yɔrɔ jumɛn حول ولا قوة. سبحان الله الذي أتقن كل شيء. Ni soso ni wala jumi ni ndi ala ka baara ye masa min ye fɛn bɛɛ dilan ka a cogo ɲɛna wa a bɛɛ sumanen b'a fɛ. Malika min bɛ soso ko la n'i y'a ɲininka o soso mɔdɛli bɛɛ ye poids hakɛ f'i ye. N'i dalen bɛ soso sunɔgɔ la sisan i sunɔgɔba ye soso b'o dɔn a tɛ girin kan n'i sunɔgɔra a bɛ na. Bon n'i ye bolo min taara kama a b'o dɔn bolo min ma ta a kama a b'o dɔn. Min b'i la a bɛ tɛmɛ sɔgɔ n'a dabɔ la ka n'a da dingɛ la. Ni si kɔni kun bɔlen don a bɛ si minɛ dɔrɔn ka jeli fɛn o fɛ. Ala y'o dɔnni d'a ma. Bon dɔnni jumɛn b'e la? Dɔnni jumɛn b'e la? An bɛ jarabina dɔ bolo sisan n'o ye ntɔn ye. Ntɔn cilen bila an ma ka na. Kuntigiw de b'u la n'u ko a y'a jɔ yan u b'u jɔ n'u ko an ka taa u bɛ taa. Toro jeni kɔ sanga baɲabila waati min na an ma kuma tɔgɔ da la ko Mali président e jeni mago b'a la malien la ilaha illallah e y'a sɔrɔ masakɛw bɛ yen ni adamaden n'i yadara u b'i minɛ ka taa n'i k'i siri dɔrɔn ka taa i bila tu dɔ rɔ ka na sani ka dugu jɛ sosow b'i jeli bɛɛ sama k'a ban i bɛ sa. Soso bɛ soso sama soso bɛ sama kin fo ka taa faga o bɛ ɲaamɛ kin fo ka taa faga. An ka taa silamɛw ayiwa an ka taa fa amma alladhi amma maa minnu amanu maa minnu limaniyara fayalamuna olu b'a dɔn annahu k'a fɔ ntalen min dalen filɛ alhaqu o ye tiɲɛ sabatilen ye min rabbihim ka b'u ma yɔrɔ minnu b'o dɔn o tɛ miiri dɔ wɛrɛ la ale y'a fɔ dɔrɔn. Allahu akbar amma maa minnu n'olu kafiriyara fayakuluna olu bɛna fɔ maaza fɛn kelen bɛɛ jumɛn don aradallah n'ala ye laɲini kɛ ni sosoni walima ni bimɔni ye masalan ni k'o kɛ ntalen ye yudillu kathira ala bɛ maa caman lafili ni ntalen ye a bɛ maa caman kana bihi n'a ye n'o ye mumuni yɛlɛma n'aw kana na nka a tɛ maa si lafili bihi ni ntalen ye illa alfasiqina fo n'a kɛra bɔbagaw ye diinɛ la fasiw maa min tɛ ko kelen kan. Lɛn ni ala ka kumakan n'o fɔ o de b'o siga minɛ sa i bɛ to o analyse toli la ko malikal mawti bɛna salamu d'i ma. Allahu akbar alladhina ni ma fasiw dɔn o de ye maa minnu bɛ ala ka layidu talen waraka layidu in fililen kɔfɛ ka gɛlɛya maa minnu bɛ fɛn tigɛ amara Allah ala ye yamaru di bihi ni fɛn min ye. Maaw ka fɛn min tugu n'o ye limaniya ye n'o ɲuman ni sinjiw ni tana ye maa minnu bɛ tiɲɛni kɛ bilahi dugukolo kan olu de ye fasigiw ye n bɛ ka maa minnu mankutu f'i ye n tigitigi alkhasiruna n de maa tɛ tiɲɛniw ye an ye wabashir ladina fɔ o tɛ nɛgɛ ko k'olu bɛ ko hum fiha khaliduna ko dun bɛ alijinɛ kɔnɔ an taara olu don mun na e bɛna don kafiriw la sa o fana ta a k'olu de maa tɛ tiɲɛniw ye. Kafiri baara o baara bɛɛ ta tiɲɛ baara ta tiɲɛ ye mun ye i bɛ fɛn min kan k'a baara i tɛ nafa sɔrɔ a la bi diɲɛ rɔ yan i tɛ nafa sɔrɔ a lahara o de tɔgɔ ye ko ta tiɲɛ hasira duniya wala akhira. Allahu akbar cogo jumɛn don n'a bɛ se ka bɛn takfuruna na aw mankaw bɛ kafiriya billahi na Allahu taala ye b'a kɛ aw kun kɛra amwaatan aw kun sulama don aw faw kɔsɔlɔ kɔnɔ. Ala nana aw ɲɛnamaya baw daba kɔnɔ ni ni donni aw la o tɛmɛnen kɔ ala bɛna aw faga o tɛmɛnen kɔ a bɛna aw ɲɛnamaya saya kɔfɛ o tɛmɛnen kɔ u b'aw bɛɛ lajɛlen lasegin ilayhi ka taa Alahu taala bɛna bɛ saya n'i ka baara ye ni ala fɔ masa min bɛ nin kɛ n'i m'a dɔn ale de ye masa ye kalakama masa min ye fɛn bɛɛ lajɛlen da aw ye fil ardi fɛn bɛ dugukolo kan jami'a a bɛɛ lajɛlen. A bɛɛ dara adamaden de ye. A bɛɛ. Fɛn bɛɛ. So dar'i tɔgɔ la. A bɛ kuma de kɔnɔ. I y'a minɛ k'a kolo hali n'a caman bɛ kuma kɔnɔ yɔrɔ dɔw la. Waraba y'i ta ye. N'i bɛ siran ɲɛ k'a bɛ faga a kulonkɛ bɛ dɔw bolo. Waraninkalan y'i ta ye. Suruku y'i ta ye. Fɛn o fɛn n'i b'a la, Ala y'a bɛɛ da adamaden de kosɔn. I b'i balo bɔ a la, i tɛ ɲininka a la. Parce que ko ya ayyuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiban. Allahu akbar. O tɛmɛnen kɔ, istawa Ala nana ka masaya bɛɛ kɛ ɲɛ ila sama ka taa sankolo ma fasawahunna a ye sankolo dama kɛɲɛ sab'a samawati k'a kɛ sankolo 7 ye o huwa Ala alimu ale de ye dɔnni masa ye ni diɲɛ fɛn kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye e ka waati o suma ala rabbuka tuma min ma ko malikaw ma inni ni Ala ja'ilun ne ye kɛbaga ye dugukolo kan khalifatan bɛna nɔrɔbila bila dugukolo kan khalifatullahi fi ardihi wa khalifatullahi alladhi fi ardihi wa siratuhu da'i ila ta'atihi. Ni waliyu min bɛ don min e y'o dɔn khalifa ye, an fa Adama de ye khalifa fɔlɔfɔlɔ ye. An bilala ka na ni Ala ko de ye. An bilala ka na. Ni fiyɛla a la, a tora. A ko alhamdulillah. O alhamdulillah bɛ fɔ tuma min, a y'a sɔrɔ a t'a dɔn ko to ye min ye. Sango gabugu. A bɛna i t'o fari ta kan. Ko gabugu ka kɔrɔ ni misiri ye. Nkalon tɛ wa? Ala tɔgɔ de ka kɔrɔ fɛn bɛɛ ye. Adamaden bɛ na a bɛ n'o de kan. I bɛ wolo ni la ilaha illallah de bɛ na. Kullu mawludin yuladu ala fitra. Ni o den n'i bɛ na, i bɛna silamɛya de kɛ la ilaha illallah. I bɛ mara yɔrɔ min na sisan, i fa n'i ba. N'a sɔrɔ olu ye silamɛ ye, i bɛ to silamɛ in kan. N'olu ye yahudiya ye, i bɛ kɛ yahudiya ye. N'olu ye nasara ye, i bɛ kɛ nasara ye. N'olu ye kafirifin ye, i bɛ t'o la. Sani ka taa to Ala ka i kalandon na. N'i kalandon nana dɔrɔn a b'i b'o kan. I b'i fa ka sira to yen, k'i ba ta to yen. Komi Saad bin Abi Waqqas y'a kɛ cogo min. Saad bin Abi Waqqas a y'a fa ka sira to yen k'a ba ta to yen ka tugu Ala kira kɔ. Ba ko k'a tɛ dumuni kɛ k'a b'a yɛrɛ faga n'a ma taa kafiriya n'Ala kira ye. I mana ko karisa sura fɛn na k'a tilala ka bɔ a la. Adamaden tɛ. N ba y'i ba dumuni ma k'i ba ji ma k'i sigi tile la a kirinni o y'a ta ka ji sumalen bɔ a kan ka a ɲɛma tigɛlen tuma min n'a wulila k'i sigi den nan'i fɛ ko n ba n tɛ hɛrɛ tɛ tiɲɛ f'i ye walahi n ba n'a sɔrɔ Alahu taala y'i da ka ni kɛmɛ sɛbɛn i kelen tɔgɔ la ni kɛmɛ ko n bɛ nin don i la n'o ka wagati banna o bɛ taa n bɛ tila ka nin fana don i la n'o wagati banna o bɛ taa n bɛ tila ka nin don i la n'o wagati banna o bɛ taa. Parce que ala jɔnw ka kuma de ala bɛ dɔn o de la ka ni kɛmɛ bɛɛ i tɔgɔ la o tuma ni kɛmɛ maa bɛ se k'o bɛɛ ɲɛnamaya kɛ cogo di a bɛ f'i ye k'i b'o bɛɛ ɲɛnamaya kɛ i bɛ denmisɛnya tuma min ni min b'i la ka denmisɛnya kɛ n'i bɛna balikuya o n'i bɛ bɔ yen dɔ wɛrɛ de bɛ bila i la n'i bɛ ala dɔn ni min ye ayi olu tɛ kelen ye san 2 o san 2 ko kura dɔ bɛ na adamaden ma i ka ɲɛnamaya kɔnɔ san 2 o san 2 fo ka t'i si ban san 2 o san 2 ko dɔ bɛ na san 2 o san 2 alima bɛnna saba ma a ko n ba a ni kɛmɛ bɛ i b'a kelen kelen bɛ saya kɛ n ba ne tɛ kafiri Muhamadu ma dɛ n ba n'i bɛ ji min ji min n'i bɛ dumuni kɛ dumuni kɛ n ba n'i bɛ don sumaworo don sumaworo n'i tɛ don ne kɔni tɛ kafiriya a y'a sɔrɔ mɔdenw sigilen bɛ a ko a ye ji di yan dangaden b'a fɛ ne ka sa ne tɛna sa a ye ji di yan a ye ji min a fununen b'a la yɔrɔ adamaden nin si tɛ dugukolo kan k'i ba bɔ adamaden ba de y'i ɲin ye nin si tɛ dugukolo kan k'i ba bɔ n'i ba dayara don i teri banna. N'a kɔrɔmuso bɛ k'i fɛ, dɔgɔmuso bɛ k'i fɛ, kɔrɔkɛ bɛ k'i fɛ, dɔgɔkɛ bɛ k'i fɛ, i denw bɛ k'i fɛ. Ne fa si tɛ komi i ba. Muso t'a fɛ. A den ye fini ɲuman min don a k'o ye maa wɛrɛ kan na. Ni balimamuso ye dulon ɲuman ye k'a fɔ k'a to damatɔ don a cɛ kan na. A filanan. Min ko da ko ka d'a ye. A ye bi k'i kɛlɛ don dumuni ma. Min bɛ a tɛ yen filɛ dɛ. Ko muso ka kɛlɛ don dumuni na k'a sɔrɔ ko tɔɔrɔ de la. Ɔhɔ. A t'a fɛ k'a den fan filɛ. A bɛ k'i tigɛ. A bɛ lɔgɔman ta k'a dun. Tile kelen. Sadu bɛ ka yɛlɛ a daji kɔrɔ. A ma fɛn fɔ. N'a tilala ko maji filɛ. A tɛ sɛgɛ fila la. A bɛ ji minɛ k'a min. Ka minɛn duuru d'a kɔrɔ. Sadu bɛ minɛn ta ka taa n'a ye. Tile fila, tile saba, tile sabanan dafara don min. U bɛ dumuni na a y'i ɲɛsin o don sa Sadu ma bɛ yen. Ne ko Muhamadu yɛrɛ ka fɛn in ye jumɛn ye dɛ? F'a ka Muhamadu ka fɛn in f'a ye. A ko n ba ko dɔ wɛrɛ tɛ o. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. A ko segin a kan tun k'a mɛn. A seginna a kan. A ko segin a kan tun a y'a fɔ siɲɛ saba. Tuma min Sadu y'a fɔ siɲɛ saba ba y'a fɔ a nɔfɛ. Aa ko n den ko ja fɛn ɲumanba don dɛ. Sadu nisɔndiya dɔ bɔra. Taa n'o ye Ala kira fɛ yen. O kɔfɛ sa dugusɛjɛ a ko i bɛ se k'a lase Muhamadu ma wa? A y'a sɔrɔ Ala kira bɛ Arqam abil Arqam ka so a bɛ yen. A ko b'i lase sisan gardien jɔlen b'a da la. N'i ko k'i tɛ ɲɛ Ala kira fɛ i b'olu faga fɔlɔ ka ban i dun tɛna s'u la. Ayi tɛ s'olu la. Yɔrɔ bɛɛ o fila kun bɔra. Gardien y'a fɔ so kɔnɔ ko a ko maa fila bɛ na cɛ kelen ni muso kelen. Ko jeni don a k'u yɔrɔ ka jan fɔlɔ. O surunyana ko Sadu don. A ko ka dayɛlɛ dayɛlɛla donna. A donna dɔrɔn a nana ba y'a kɛ Ala kira ye. Kira y'a kɛ musuwari. A ye ale ta o ko a y'i tɛgɛ da den de tɛgɛ kɔnɔ k'i tɛgɛ da i ba tɛgɛ. Sadu ko Sadu ka a tɛgɛ jɔ a y'a tɛgɛ da Sadu k'i tɛgɛ da i ba tɛgɛ. O t'a tɔw la i bɛna a bɛ musuwari de sari i bolo la. Ale yɛrɛ tɛ musuwari dɔ de bɛ yen o ye musuwari minɛ k'a sari i bolo la kira ka musuwari. An b'a bolo de muso bolo. Allahu akbar. Malikaw ko atajalu man yali bɛ maa kɛ wa dugukolo kan yufsidu maa min bɛna tiɲɛni kɛ dugukolo la ni Ala kuta o kɛli ye. Maa min bɛna jeliw bɔ n'o ye adamadenw fagali ye ko banul jani y'a kɛ cogo min olu de fɔlɔ tun bɛ dugukolo kan olu ye tiɲɛni kɛ Alahu taala ye malikaw bila k'olu gɛngɛn ka taa n'u ye kuluw la. Anw malikaw nusabbihu anw bɛ subahanallahi fɔ kɛ ni Alahu taala tanu ye. An bɛ saniyali kɛ laka yaman ko subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alhamdulillah subhanallah. Nin de y'olu ka dumuni ye. Dɔw ta ye subhanallahi wa bihamdihi o ye ji ye o ye dumuni ye. O de kosɔn kɔnɔw danfɛn bɛɛ Ala kira de ye o di a fɔ a ka sahabaw ye parce que danfɛn fɛn bɛ balo cogo min Ala kira b'a bɛɛ balo cogo dɔn. Danfɛn fɛn bɛ balo cogo min Ala kira b'a cogo dɔn. O de kosɔn Ala ko ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Danfɛn bɛɛ huwa rahmatul muhdat. Bari ni min dira an ma Ala ka bɔ Ala yɔrɔ. N ko ni Ala kira tɔgɔ fɔ don min a banna o. Ni Ala kira tɔgɔ fɔ don min ni a kanu ye o don ɲana ni sara don ɲininkali t'i ma. San 23 kɔnɔ a ye san 10 fɔlɔ kɛ ka 11 kɛ 11 laban na a daminɛ u nana sanɛ sɔrɔ yɛlɛ kɛ n'a ye sɔrɔ yɛlɛ kɛlen n'a ye a selen tuma min ni Seydina Jibiru tɛ tuma min fɛn arafurafu tɛ yen danfɛn si tɛ yen tuma min a tɛmɛtɔ donna hijabu dɔ kɔnɔ bolo dɔ dara a jagi la bolo in dara jagi la min kɛ Sumaya nana bɔ sɔn kan. A tɔ o yɔrɔ bɛɛ fɛn fɛn ka kan ka dɔn diɲɛ dɔnni na ala kɛra y'a bɛɛ dɔn yɔrɔnin kelen bɛɛ su kelen. Ne bɛ bolo in cogo dɔn. A bɛ kira min kun n'o y'a fɔ o b'a dɔn. Nka o tɛna fɔ ne ye parce que ne da ka misɛn. Su kelen. Sanayɛlɛ su. Bolo dara jɛgɛ seconde min kɔnɔ a kɛra o de kɔnɔ. U ka burako tɛmɛ wulitɔ a sen tora selibɛngɛ sigilen falen bɛ ji la a sen tora a la sani ka taa bɛngɛ ka bɔn ka ji ban a y'a sɔrɔ a nana. Ne b'o de f'i ye n'i ka dɔɔni ma se seconde dɔɔni ma ala ko la seconde dɔɔni n'i ka dɔɔni ma s'o ma han walima i ka dɔɔni ma se miniti kelen dɔɔni ma e tile kelen dɔɔni tigi kana fɛn fɔ miniti kelen ta min bɛ miniti kelen ta dɔɔni dɔn miniti kelen dɔn ma kana fɛn fɔ seconde tigi ta ye maa tɛ kɛ kutubul fardul jamiu ye f'a k'a sɔrɔ seconde dɔɔni b'i bolo seconde ce o furancɛnin kɔnɔ fɛn fɛn b'a kɔnɔ i b'a bɛɛ kalama. Wa ne n'e bolo ko gɛlɛnba don o dɔnni ye fɛnba ye n'ala y'a dɔnni ma sisan a bɛ seconde in kɛ tile kelen y'i bolo tile kelen janya a b'a k'aw ye. Ne bɛ fɛn fɛn kɛ a bɛ kɛ seconde kelen de kɔnɔ fɛn o fɛn n'a bɛ kɛ n'a adamaden ni bɛ minɛ seconde kelen a bɛ minɛ o de kɔnɔ fɛn o fɛn n'a bɛ kɛ seconde kelen o de ye kun fayakun. Kun fayakun o de o ye seconde kɔnɔ hakɛ ye fɛn bɛɛ bɛ kungo de kɔnɔ. An ka taa. O de kosɔn kɛra ko a ko cɛ ma a ko diɲɛ y'a kɔ don ne la n b'a dɔn n b'a kɛ cogo min ko diɲɛ y'a kɔ don ale la diɲɛ ko diɲɛ y'i kɔ don ale la a tɛ nasɔngɔ sɔrɔ a tɛ dumuni sɔrɔ a tɛ fini sɔrɔ fɛn o fɛn n'a ye ni da k'a t'a si sɔrɔ kɛra ko a ma ko o tuma e ni danfɛnw bɛ subahanalayi min fɔ e m'o dɔn wa danfɛnw bɛ garijɛgɛ sɔrɔ ni subahanalayi min ye a ko e m'o dɔn wa cɛ ko ne m'o dɔn a ko a ma ko subahanallahi wa bihamdihi subahanallahi alazimi astaghfirullah awa ko taa nin kɛ i k'i jija fajiri kɛnɛ cilen kɔ sani tile ka bɔ i ka nin fɔ tile binnen kɔ sani fitiri ka seli i ka caman fɔ nin na n'o kɛra min b'a la i n'o ye yɔrɔ ni fantan b'i la ni fantanya b'i la i mana ne bɛ sunɔgɔ ne tɛ se ka wuli ka don lɛri ma walayi fantanya t'i la walayi fantanya t'i la ne fɛ ko ne tɛ fajiri sɔrɔ ne kɔni walayi sunɔgɔ bɛ ne la walayi i burankɛ ka dumuni tɛ yen ka ayi i bɛ alimami bɛ taa misiri la i b'o kɔn i burankɛ ka da la. Fo adamaden ka ko bɛɛ ye masɔrɔ de ye masɔrɔ walayi a ko cɛw kan ko subahanallahi wa bihamdi subahanallahi alazim wa astaghfirullah o don olu dalen bɛ ala kira la ale de ye sadiqul al-aminu ye cɛ y'a a kalan daminɛ a kalan daminɛ ka waati kɛ ka seginna ka na a ko kira a ko i ye min fɔ kabini n tugura la ko diɲɛ ɲɛsin ma n kɔnkɔn fara la n m'a dɔn n b'a bila yɔrɔ min n ye n kɔnkɔn fa hɛrɛ la n m'a dɔn n b'a bila yɔrɔ min. Yɔrɔnin dɔ bɛ yen e tɛ ne ni Mustafa lamɛn sɔn o de b'a kɛ n'i b'an lamɛn fɛn dɔ de bɛ o de kelen bɛ k'anw jɛ o ye jumɛn ye al-iman. A ye mun fɔ ala kira ye a ko wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani. A ye jumɛn fɔ ka d'a kan? A ko fali yastajibu li wal yu'minu biya. Ala bato i ka da ala la. O de kosɔn ne b'a fɔ sisan ala ma nin kɛ ne dalen b'a la walahi ne dalen b'a la n k'a bɛ kɛ wa a bɛ kɛ ten. A limaniya bɛ n yɔrɔ. N ma se degré ma fɔlɔ dɛ. N donna a da fɛ kɔni n bɛ dɔɔnin dɔn a la. Ne tɛ ma se yɔrɔ si la. O ye fɛnɛ ka kɛ ten. N'i kɛra ten walahi fɛn bɛɛ bɛ nɔgɔya. A wele dɔrɔn i k'i wasa d'a kan. Masa sani ka taa so i ka s'o ma o b'a sɔrɔ i sɛgɛnna kosɛbɛ dɛ. I ka nɔgɔ ɲuman ye i ka nɔgɔ ɲuman ye kaliwa jeli kɛ. I ka nɔgɔ ɲuman a ye kaliwa jeli kɛ. Ala kira ala kira ye kaliwa jeli kɛ. A faama kaliwa ka ca sa dɛ. Tile 40 tile 23 tile 21 tile 15 tile 11 kira y'o caman de kɛ Gaaru Hira ye kuluwo kɔnɔ fɔlɔ nin donna a kɔnɔ min sigi kɛrɛfɛ o donna a kɔnɔ munna a bɛ ka mun ɲini a bɛ ko de ɲini n'i bɛ ko ɲini i b'a sɔrɔ i ka ɲini ta ka kɛ ɲuman ye n'i ye ɲuman ɲini dɔrɔn ale bɛ ɲuman d'i ma kana juguman ɲini dɛ n'i ye juguman ɲini a bɛ i kelen b'i kɔngɔn fa a la. Tiɲɛ nana ma don min a banna a b'a fɔ mɔgɔw ye ana a'rafukum ana atqakum ha ne de bɛ siran ala ɲɛ ka tɛmɛ aw bɛɛ kan ne de bɛ ala dɔn ka tɛmɛ aw bɛɛ kan a y'a sɔrɔ a tɛmɛna tawuru kan misali tawuru ni adamaden ta tɛ kelen ye olu ale y'a dama kalibu de ye kira ma don ale ka kalibu kɔnɔ i bɛ kalibu dɔn mulu ala kira donna mulu min kɔnɔ kira si ma don o kɔnɔ kira donna mulu min kɔnɔ ɔ cɛ ko cogo di ɛ i bisi min jɔrɔ k'a ye sigiyɔrɔ di cɛnin ma n'u ka sigiyɔrɔ a ye saji dɔ ɲini ka d'a ma a ka sigi yan fɛ ba ba Mutar taa jara fɛ i b'a ka saji kelen di i ka sigi yan fɛ a bɛ sigi o la. Ale donna kalibu min kɔnɔ a kalibu ye mulu de ye ale donna a dama mulu de kɔnɔ kabini ale donna o kɔnɔ danfɛn ma dilan o mulu kɔnɔ o bilara danfɛn si o mulu bilara. Isa nana o nana a dama kalibu kɔnɔ Musa nana o nana a dama kalibu kɔnɔ Abubakar nana a dama kalibu kɔnɔ Sayyidina Umaru nana a dama kalibu kɔnɔ Usman nana a dama kalibu kɔnɔ Ali ibn Abi Talib nana a dama kalibu kɔnɔ e Dawudu ye nana i dama kalibu kɔnɔ danfɛn bɛɛ bibi ala ye bɛɛ bila i dama kalibu kɔnɔ wa e maa ma bila a ye dɔnni dɔ d'i ma maa wɛrɛ t'o dɔn n'i tɛ mɔgɔ mɔgɔ n'ala y'i da a bɛ dɔnni dɔ d'i ma maa si t'o dɔnni dɔn n'i yɛrɛ tɛ. Allahu akbar amada qala Allahu ta'ala ko ni masa alamu ma ne bɛ fɛn dɔn la ta'lamuna aw malikaw tɛ min dɔn musala bɛ adama ci la ne b'o de dɔn. Bon n ye taama kalan daminɛ n ye min fɔ ani a nani a ko wa allama a ye lamu gɛlɛya allamna allamna arrahmanu علم القرآن علم القرآن وعلم آدم الله تعالى ينفع آدم الدنيا الأسماء تقول فين كلين بلا جلين تقولا أبي فين بدو كله كان بي نتقول بلا على ينفع آدم كلام كأب تقول داما ندينو نني مين فو يكون تادو كهيدروجين يمي يكون تادو بوم اتوميك يمي يكون تادو كو électronique ye min ye i kun t'o dɔn internet i kun t'o dɔn an fa adama bɛ nin bɛɛ tɔgɔ dɔn an fa adama bɛɛ ala y'a kalan a bɛɛ tɔgɔ la Allahu akbar thumma o tɛmɛnen kɔ ala nana tɔgɔ wele fɛn ninnu yira alal malaikati malikaw la ala ko malikaw ma anbi'uni aw ka ne kibaruya bi asma'i haula'i ni nin fɛn ninnu tɔgɔ ye in kuntum n'aw kɛra sadiqina tiɲɛfɔlaw ye malikaw ko seniya bɛ Alahu taala ye dɔnniya tɛna kɛ anw ye ko n'a kɛra fɛn de ye alamtana i mana an lakalan fɛn min na i ka dɔn Alahu taala an t'a yɛrɛ tigitigi E de ye dɔnni masa ye alhakim i ka kiri bɛnnen ma i ka baaraw la n'ala ye fɛn bila fɛn min kɔnɔ minɛn min kɔnɔ n'i y'a bɔ a kɔnɔ n'i y'a bɔ a kɔnɔ i tɛ se k'a don a kɔnɔ bilen a kɔrɔmasuru ye min o ye adamaden seriwo ye adamaden kunkolo sɛmɛ ayi olu ka ko bɛɛ u b'a bɔ k'a da kɛrɛfɛ o yɛrɛ n'u ma ara fɛn dɔ bɛ ɲɔgɔn i taara lahara fɛn bɛɛ lajɛ k'a sɛgɛsɛgɛ kunkolo sɛmɛ sɛgɛsɛgɛli tɛ s'o ma dɛ a fana ye a dɔrɔn k'a lajɛ min b'a la ni sara o b'a la nin de y'a faga a banna o dan bɛɛ y'o ye k'a lajɛ ka tila k'a segin ko taa ɲɛnamaya kɛ o tɛ yen o de ye hakimu ye a mana fɛn min bila minɛn min kɔnɔ maa tɛ se ka a sɔrɔ o minɛn kelen kɔnɔ bilen n'i y'a bɔ a kɔnɔ o kɔrɔ ma n'i ye nɔnɔ filen fa nɔnɔ la sisan n'a nɔnɔ in bɔnna a bɛ se ka segin ka filen in kɔnɔ bilen a banna Allahu akbar قال متوسى لكما يا آدم أخي يا آدم إذا ملك أخباريا يا سمائي طول فنون طوي أنفع ما يجي ترى يسمي كل شيء باسمه وذكر حكمته التي خلق لها أقول نندير سولي سولي جمعي نيبا فكا دوكلو موسى ibn de kasi n tɔgɔ ko soli nin de ye daba ye daba ye jumɛn ye n'i ye bin bɛ yen i bɛ bin siɲɛ n'a ye o ye daba ye bɔn nin de tɔgɔ ye ko suruku suruku ye jumɛn ye ni juru binna kɔlɔn kɔnɔ i b'a labɔ ni nin de ye nin de tɔgɔ ye ko galama galama ye jumɛn ye ni fɛn min ta dir'i ma i b'a ta soli ni nin de ye k'a min a y'a kelen kelen bɛɛ fɔ k'a dara kun min kama k'a bɛɛ fɔ malikaw ye nin de ye examen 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 wajibi a tigi ka se o parce que ala ko k'ale bɛ a maa dama fɛ malikaw ko k'o tɛ fɛn dɔn ala dun b'a fɔ a ka malikaw da a y'a da fɔlɔ a ye fɛnw da k'u a nin kala a la a ma kɛ tɔw ɲɛna a ye bɛɛ ta bi o kɛra sa malika bɛɛ ye adama bonya bɛɛ siran n'a ɲɛ ee jaa nin bɛ fɛn bɛɛ dɔn dɛ jaa nin bɛ fɛn bɛɛ dɔn o y'a sɔrɔ dankɔrɔba dalen b'a kɔsɔrɔ la n'o ye Muhammadu Rasulullahi Allahu akbar tumana min n'an fa adama ye malikaw kibaruya ni fa wele tɔgɔ da fɛn ninnu tɔgɔ ye masaw taala ko malikaw ma alama qul yala ne m'a fɔ wa lakum aw ye k'a fɔ ne ala alamu ghaiba samawa sankolo wolonfila kɔnɔ fɛn min dogolen bɛ ne b'o dɔn dugumakolo wolonfila kɔnɔ fɛn min dogolen bɛ ne b'o dɔn ne bɛ fɛn dɔn aw yɛrɛ bɛ kuma minnu bange aw ni ɲɔgɔn cɛ n b'o dɔn n bɛ fɛn dɔn kuntum aw kun kɛra taktumuna bɛ kuma min dogo aw ni ɲɔgɔn cɛ gundo la n b'o dɔn e ka wagati ko suma n'anw masa ko malikaw ma o sujudu aw ka sujudu bin adama ye malika bɛɛ ye sujudu bin illa ibilisa bamanankɛ ibilisa kelen o jinɛw fa ye a tun bɛ malikaw ni ɲɔgɔn cɛ ibilisa banna wastakbara a y'a yɛrɛ kuncɛ bonya ko ale ka fisa ni adama ye wa kana ibilisa kɛra minal kafirina fitiri walew dɔ ye kafiri ye fitiri wale de ye Allahu akbar anw masa ko sa ya adamu ya adamu e k'i sigi wa zawjuka ani furumuso a y'a sigi alijinɛ kɔnɔ aw ka dumuni kɛ alijinɛ kɔnɔ yiriwali la yɔrɔ o yɔrɔ situma n'o y'aw fila ja wala taqraba n bɛ daga feere de d'aw ye aw kana surunya hadihi shajarata nin yiri in na n'o kɛra n'aw ye yiri in don aw fila na kɛ mina zalimina yɛrɛ kuntɔɲɔnibagaw dɔ ala sɔsɔla dɔw ye sɛtana ye an fa adama ni an ma hawa fila sen cɛrɛntɛ ka bɔ alijinɛ kɔnɔna ma fa akhrajahuma a kɛra sababu ye k'u fila labɔ fɛn cɛrɔ ka na u fila kun kɛra o bɛ hɛrɛ min cɛrɔ a ɲɔgɔn tan don se k'a laban min b'ale bolo so a k'o cogo ye mɛ dɔ de bɛ se ka k'a ta a ta cogo ye fiyewu bɛɛ ni sɔn bɛɛ don ala bolo fɛn bɛɛ ye. O de kosɔn a ko kalili yɔrɔ la a ko la yuwaxidukum allahu billaghwi fi aymanikum walakin yuwaxidukum bima aqadtum al-ayman. Aqd bɛ kɛ yɔrɔ jumɛn? Bɛ kɛ bil qalbi. Sariyatigiw fɛ dalakalili in tɛ foyi ye, maa tɛ minɛ n'o ye. N'a kɛra sɛbɛ ye sa, o tuma minɛni bɛ kɛ n'o de ye. Alima bɛnna sababa ma. Adamallahu Allahu taala ye danɔrɔli kɛ ala qulubihim kafiru dusukun da la. A ye danɔrɔli kɛ u tulow da la. A ye datugunan bɛ yen u ɲɛw da la. O lazabu ye azimun min ye lazaba ye. Nin ye jamakulu filanan ye, o ye kafiru ye. Kuma caman t'olu fɛ. N t'a la fɛ, an t'a fɛ dɔrɔn. A banna, n t'a la ka t'a fɛ. Bon, i k'o don silamɛya la, o ka dɔgɔ ka tɛmɛ min bɛ silamɛw nɔfɛ, a bɛ ka baara dɔ kɛ.